Bogurata. Give to the money, Bogurata. Kala ka sɔrɔ diɲɛ cɛ ani diɲɛ muso ale Mali kɔnɔ yan ne tɔgɔ ye Zumana n jamu ye Tunkara ye mais bɛɛ bɛ n wele ko Tulubara Zulu n ye Sika ye si bɛ sanfɛ san Seriki ye si arrondissement ne bɔra si kana Bamakɔ yan n sigilen bɛ Bamakɔ n bɛ n yɛrɛ ka du kɔnɔ Bamakɔ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ne furulen don muso fila bɛ n bolo muso fɔlɔ tɔgɔ ko Rokia Jalo muso filanan ye Asa Bagayogo u b'a wele ko Diko ne bɛ furu Bangali la mais alhamdulilayi n bɛ n yɛrɛ ka du kɔnɔ yan den 4 jate bɛ n bolo denmuso 2 dencɛ 2 o bɛɛ bɛ yen alhamdulilayi baasi foyi t'a la bon n denw fana ka ca parce que kɔrɔkɛdenw ni balimadenw bɛɛ ye denw ye mais minnu bɛ n fɛ yan n y'o de fɔ bon ne ye Zumana Tunkara mais ko ma ko Tulubara Zulu ne mamuso tɔgɔ ye ko Baba Kɔnɛ ale fana bɛ san mara la si mais bi a fatura ale tun bɛ Tulubara dilan kɛ mɔgɔ ye alhamdulilayi diɲɛ yɛrɛ y'a ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya san mara ninnu bɛɛ b'a dɔn ne ye n ka Tulubara sɔrɔ ale de bolo o ye n yɛrɛ mamuso ne ba ta ba ne ye Tulubara sɔrɔ o de bolo ale de Tulubara di ne ma fɛn o fɛn n'i b'a dɔn diyagoya mɔgɔw b'i bila a sira kan ne nana Bamakɔ yan n bɛ feere de kɛ fɔlɔ mais u nana n bɛ to ka mɔgɔw ni cɛw minɛ ka di musow ma ka musow minɛ ka di cɛw ma musow bɛ ne ma ko furu ka gɛlɛn u ma cɛw dɔw bɛ na ko furu ka gɛlɛn u ma n seko ye min ye n b'o kɛ komi mɔgɔ mana kɛ ko cogo o cogo i bɛ se ka dɛsɛ ko dɔ la donc n tora o la u y'a daminɛ direct de Tulubara Zulu parce que n ka baara yɛrɛ de Tulubara Zulu ye n ka baara yɛrɛ de Tulubara dilan ye Mali yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ n'i ko Tulubara Zulu o ye mɔgɔ kelen kalanden kɔni bɛ n bolo mais n ma mɔgɔ labɛn fɔlɔ. Bon alhamdulilayi Tulubara ye o de ye tɔgɔ sɔrɔ parce que mɔgɔw ye n dɔn n'o ye kosɛbɛ n'o tɛ ne bɛ baara caman kɛ mais adamaden ni fɛn min ma f'i ye waati min i se k'o baara kɛ mais ni n tɛ se min fana n b'a fɔ n tɛ se mais fɛn o fɛn bɛ yen n'i ka baara kɛra Tulubara dilan ye Tulubara ko ye musow ka fɛn ye cɛw b'a kɛ musow b'a kɛ mais muso de fanga ka bon a la parce que an balakaw y'a dɔn anw n'olu ka di kosɛbɛ parce que olu ka baara de ye Tulubara dilan ye donc o la n ye tɔgɔ sɔrɔ n'o tɛ n bɛ baara caman kɛ baara caman bɛ yen n b'a kɛ ji jukɔrɔ mais baara bɛ yen o bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ voilà mais alhamdulilayi n bɛ caman kɛ bon n bɛ min yɛrɛ kɛ o ye ala k'an kisi ko datugu ninnu dɔw bɛ yen n b'o kɛ bon même taa place ko parce que dɔw bɛ place dɔw ɲini na a ka gɛlɛn n'i sera ne ma ne b'a lajɛ n'i y'a dɔn i ka hɛrɛ b'a la n b'o fana kɛ ɔ kɔfɛ tali ko dɔw fana bɛ yen n b'o dɔw kɛ n kɔni tɛ se k'a fɔ n bɛ se ka baara bɛɛ kɛ mais fɛn min ye ou bien degun jugu dɔ bɛ kɛ ou bien bana jugu dɔ ye minɛ bana sidɔnbali n'i sera ma ye a ka ca ala fɛ n ye min sɔrɔ mamuso bolo n bɛ se k'olu kɛ ka fara Tulubara kan bon ne ka dɔnniya alhamdulilayi karamɔgɔ bɛ na parce que n'i ye mɔgɔ kanu ala a baara kɛ cogo la ou bien a kuma cogo la o ye karamɔgɔ dɔ ye mais dɔnniya min bɛ ne na a fanba yɛrɛ bɛɛ ye ne yɛrɛ mamuso ye mais n nalen Bamakɔ yan ni karamɔgɔ dɔw jɛra bon n mana kɛ cogo o cogo dɔnniya la mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn a bɛ dɔw fɔlen ɲɔgɔn na bon n ka karamɔgɔ n bɛ se ka min fɔ ko min ye n ka karamɔgɔ ye Bamakɔ yan fɔlɔ o ye Sikɔrɔni Diri ye Sikɔrɔni Diri u b'a fɔ ko Dirisa Kamara mais u b'a wele ko Sorcier a bɛ Sikɔrɔ ni Gomi cɛ o ye n ka karamɔgɔ fɔlɔ ye bon n ka jinɛ karamɔgɔ n mamuso ta kɔfɛ o ye Ibu Sise o de ye ala sago sago bon mais Bamakɔ yɛrɛ kɛ n don dɔnniya fana kɔnɔ n ka dɔnniya kɛ k'a s'a da la n bɛ se min yɛrɛ la o ye n kɔni fɔ Seguba Tarawele Seguba de ye n don dɔnniya sira yɛrɛ kan fɔlɔ parce que n bɛ se baara la mɔgɔw b'a fɔ n bɛ to ka n den k'a kɛ Seguba ko n ma ko non n ka baara yɛrɛ de kɛ ka baara kɛ parce que adamadenw mago bɛ cɛ de la ko n ka nkalontigiw cayara ko n ka baara yɛrɛ kɛ o kɛra Seguba ye bon alhamdulilayi n ye baara kɛ bi n bɛ yɔrɔ min na n bɛ n yɛrɛ ka du kɔnɔ ni o yɔrɔ min filɛ an bɛ ala fo ka ala barikada diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ a fɔlɔ ye ala de kɛ ani bangebaaw ne dugawu b'i bɔ ko caman bɛ yen mɔgɔ b'a k'u to ko min na i b'i bɔ ne tun bɛ patɔrɔn min na ne tun bɛ n ka mɔgɔw fɛ ala y'a kɛ dɔw taara don n kan mais o tun ye mɔgɔ dɔw y'u ci n ma mɔgɔ 4 u taara don n kan Tulubara nɔfɛ ko n bɛ Tulubara min dilan n'o ye nin ye ko ka taa n faga ko ka Tulubara ta ka bɔ n'a ye bon Tulubara nin tɛ nin ye Tulubara kirisi bɛ ne yɛrɛ de kɔnɔ donc n'i taara ne faga k'i bɛ Tulubara ta n'i ye ne faga i bɛ se ka ne faga kɛ mais Tulubara i t'o sɔrɔ ne n'o bɛ taa lahara bon kirisi bɛ ne yɛrɛ de kɔnɔ ne tɛ mɔgɔ se k'o dilan parce que n mamuso kɔfɛ mɔgɔ se k'a dilan ne yɛrɛ tɛ alhamdulilayi o bɛ yen bon u taara don ne kan 2015 mɔgɔ 4 bon n dalen bɛ fo n ka so kɔnɔ u taara k'a dalen filɛ k'a ka nege ne yɛrɛ de tulo y'o mɛn
so kɔnɔ k'a dalen filɛ a ka ne girinna ka ɲɛ yɛlɛ dɔɔni après ne bɛ dɔ jɔlen na muru b'a bolo ne girinna ka wuli komi alhamdulilayi n ye dɔɔni kɛ senfili fana donc ne ye cɛ gosi an ye ɲɔgɔn tibitaba o bɔra kɛnɛma o bɔlen kɔfɛ n bɔra kɛnɛma ja dɔ bɛ ko porte kɔfɛ mais m'o ye n bɔra dɔ n tulo b'a la kelen bɛ k'a fɔ k'a filɛ nin ye ko mugu cayara ko mugu cayara dɔrɔn a ye marifa ci ne na kisɛw nana ci ne na mais kisɛ kɔni mɛ minɛ a kɛra hippodrome de la n'i tɛmɛna Sofima kan deux jambes carrées parce que n'i bɛ fɛn dɔw fɔ bi f'i ka perefu jɔnjɔn fɔ n'i ye mɔgɔ ɲininka hippodrome de n bɛ se k'a fɔ depuis a sigira ne ka cas ɲɔgɔnna ma kɛ donc u ye kisɛ kɛrɛ na kisɛ ma ne don donc ndiriki bɔlɔ de tun bɛ u bolo o kɛlen bɛ ka ndiriki bɔlɔ dilan fila ye ja cɛ bɛ kun kɔfɛ komi déjà a ye kisɛ kɛ ne na ne t'a dɔn mɔgɔ hakɛ min ne kɔni ye mɔgɔ naani mais ne t'a dɔn a dan ye min ye ne ye porte minɛ n ko n bɛ porte tugu komi déjà u bolila ka bɔ so kɔnɔ ne ko n bɛ porte tugu cɛ ye bere dɔ sinna ko non ko ne nɛgɛ ma ko ne kisɛ ma minɛ ko bere turu a ɲɛna bere turu a ɲɛna ndiriki bɔlɔ dilanlen don cɛ sinna ka a bere ka taa k'a b'a turu ne ɲɛ kisɛ fila la ne ye ɲɛ ka taa ɲɛ dugumana yan bere nana turu o la donc a y'a tufa a bu tigɛra ɲɛ yɛrɛ jukɔrɔ fili dɔw bɛ yen dɔw déranger la donc u y'o kɛ dɔrɔn u bolila bon ne ɲɛ joli bɔra ne ye n bolo da ɲɛ na k'a lajɛ ne y'a joli bɔra après u bɔra kɛnɛma tuguni ne bɔr'u nɔfɛ o ko ne ka bugɔ ne ko ti bugɔ u tilala ka mugu ci sanfɛ pour que mɔgɔ kana donc u jiginna kɔ kɔnɔ u jiginnen kɔ kɔnɔ donc anw ka dugukɔnɔ mɔgɔ kɔrɔ o temps ne muso bɔra a kalama donc o tulola ko mɔgɔ ka bɔ o y'a sɔrɔ kɔni taara mɔgɔ bɔra donc u ye ne ta ka taa ne ye Yota la n taara Yota la bon ko n taara Gabriel Ture la fɔlɔ urgence la ko baara tɛ se ka kɛ kɔ taa Yota la alhamdulilayi n taara Yota la u ye ɲɛ kalan n kun kan ka taa kɔfɛ jamana yɛrɛ kan parce que faamaw yɛrɛ k'u bɛ n bila ka taa kɔfɛ alhamdulilayi n bɛ nin yɔrɔ in na n bɛ faamaw fo n bɛ Mali faamaw fo tiɲɛ tiɲɛ na n bɛ Mali faamaw fo kosɛbɛ yɛrɛ de n tɛ n da se mɔgɔ kɔni ma mais Mali faama bɛɛ tenitigi yɛrɛ bɛɛ n ka foli b'a bɛɛ i y'a faamuya Mali kɔnɔ donc o ko kɛlen nin n taara Yota la u ye traitement kɛ donc alhamdulilayi mɔgɔ kɔni ko n bɛ sa bon mais alhamdulilayi bi n bɔra la bon o yɔrɔ min filɛ n'i y'a ye fana n bɔlen o la dɔw ko n bɛ sa n tɛ sa n'a fɔra k'i bɛ sa n'i ma sa i bɛ Ala fo k'Ala barikada k'i bangebaaw barikada donc ŋɔni fɔlɔw bɛɛ nana bɔ a kalama n ka tila mɔgɔ min taara n fɛ yen ŋɔni fɔlɔ bɛɛ taara kɛrɛnkɛrɛnnenya n k'a fɔ ten donc Ala y'a kɛ n nɔgɔyara n taara ŋɔni fɔlɔ la donc Segu nana Marasa fɔ Marisangara y'a fɔ Bayɔrɔ ninnu bɛɛ y'a fɔ yɔrɔ Abulayi ninnu Tobase ninnu n bɛ se k'a fɔ Mali ŋɔni fɔlɔ bɛɛ dakuru ɲɛ kelen bɛɛ ye Marasa fɔ donc ne ka Marasa dɔw ko ne bɛ ka Marasa dɔnkɛ ko n bɛ k'a dɔnkɛ mun na bon wari tɛ ne kun n tɛ dutigi ye n tɛ tɔgɔtigi ye mais ne bɛ ka Marasa dɔnkɛ parce que a fɔra ko n'i bɔra i sago la i kan ka se ka Marasa dɔnkɛ donc kisɛ kɛra mɔgɔ min na 12 coups o cɛla mɔgɔ min na kisɛ min minɛ f'u tila k'i jɔgi ni bere de donc ne kan ka se ka Marasa dɔnkɛ parce que u y'a fɔ ten ko n'i bɔra i sago la donc ne bɔra n sago la a ma kɛ dogo la dɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna hippodrome de la mɔgɔw bɛ hali sisan n'i ye ɲininkali kɛ u b'a fɔ ko tiɲɛ k'a kɛra donc ne taara Yota la depuis Yota yɛrɛ sigila ne ka cas ma ɲɔgɔnna kɛ parce que docteur yɛrɛ ko ten mɔgɔ min a kɛra mɔgɔ mɔgɔ la a bɛɛ sara bon alhamdulilayi n'i si ma bɔ Ala tɛ mɔgɔ faga k'i si tɔjɔ donc n bɛ Ala fo k'Ala barikada o kɔni pasera ten u ye marifa ci siɲɛ 3 marifa ma wuli après marifa wulila kisɛ nana ci ne na ka bin 3 mɔgɔw b'o kalama 3 mɔgɔw de taara enquête kɛ a waati 2015 komi a mɛnna dɔɔni mais 3 mɔgɔw de taara enquête kɛ donc olu bɛ se ka k'o sɛbɛntiya fana u taara don ka u ye kisɛ kɛ kisɛ ma ne minɛ bon alhamdulilayi bon n tɛ se k'a fɔ n tɛ kɛ haya bɛ na mais Ala kɔni ye n tanga marifa kɛ n don bon o fɛn min filɛ wari ɲini fɛn tɛ ne b'a kɛ mɔgɔ ye ne b'a kɛ n'i kanu bɛ ne na ne bɛ se ka fɛn dɔ dilan k'a d'i ma a ka ca Ala fɛ nɛgɛ t'i minɛ parce que fɛn dɔ bɛ yen n'i b'a kɛ i b'a feere bon a ko ka ca sisan nɛgɛ haya ko kɛ n bɛ problème wɛrɛ ye mais n'i kɔni ni y'i kanu n bɛ se k'a dilan k'a d'i ma a ka ca Ala fɛ n'a b'i la marifa tɛ wuli ne marifa wulila kɔni kisɛ kɔni tɛ kɔni minɛ bon o tɛmɛnen kɔfɛ minnu taara don kan fana enquête kɛra u minɛna mais u minɛnen de u minɛna commune policiers y'u minɛ bisi mɔgɔ de y'u minɛ u taara commune tora la u ye enquête kɛ u ye enquête dayɛlɛ donc a nana kɛ k'a fɔ ne yɛrɛ dɔnbagaw ye ne dɔnbaga dɔw y'a kɛ même temps n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔw tun b'a la mais u y'a kɛ ko tulubara nɔfɛ ko a tɛ n faga ko ka tulubara in ta bon n'i taara ne faga ne y'o fɔ o kirisi de bɛ ne kɔnɔ donc u ma se ka n faga u kɔni ɲɛ blessé a kɛra défaut ye ɲɛ na mais alhamdulilayi n bɛ yɛlɛ n bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ani ye kuran faga bi n'i ye n bila dibi la n bɛ yɛlɛ yarɔ o kɔni basi ma n sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ Ala barikada donc u minɛna fo ka na ne ka jugement taara poli kɔnɔ min na enquête taara fɔ poli kɔnɔ min na ka na bɔ yen ka na cour appel la bon a nana cour appel de la jugement kɛra cour appel la u jɔra la ko tiɲɛ don u ye u bila kaso la u bɛ kaso la yen mɔgɔ kɔni t'u bɔ waati dɔn
o la mo mi faamo fo ko sɛbɛ yɛrɛ surtout juge programme mo fo alhamdulillah ala baraka tulubara ne bi baara kɛ ne ka tulubara yɛrɛ fanba bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ de tiɲɛna fanba yɛrɛ n'i y'a jɔ 100 o 100 i b'a sɔrɔ 80 bɛ kɔfɛ mais mugan o ye parce que yan mɔgɔ de b'a fɔ ko ne yɛrɛ t'i ɲɛna bon min ye o ye baara n'a taabolo ye n'o tɛ ne bi ne ka baara tɛ foyi ne tulubara dilan tɛ mais waati dɔ n'i bɛ tulubara dilan la a ma nɔgɔn dɔɔni i tɛ se ka bɔ waati bɛɛ o de bɛ n sɛgɛn mɔgɔ b'a fɔ ko n ye man di ou bien n sɔrɔ man di téléphone na n'i ye mɔgɔ ka wari minɛ ka baara kɛ i kan k'i jija k'o baara kɛ k'o so danna ne ka client a bɛ Faransi a bɛ Amérique a bɛ Abidjan farafin jamana tɛ yen ne ka client tɛ yɔrɔ min na mais kɔfɛ mɔgɔw fana ka ca Faransikaw ni Américains yɛrɛ kɔni ka ca ani Italie bon japonais dɔw fana ni u donna ɲɔgɔn na olu fana bɛ tulubara dilan mais n ka client yɛrɛ fanba bɛ yɔrɔ min na o ye Amérique ani Faransi kosɛbɛ bon Congo Brazza fana b'a la bon o tulubara ko min filɛ ne yɛrɛ bɛ tulu y'o fɔ ko ne yɛrɛ bɛ tulubara dilan a kilisi bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ n'i ye adama n'i ye mɔgɔ kanu i bɛ se ka fɛn caman k'a ye k'a sɔrɔ wari tɛ ne bɛ taa kɛnɛ minnu kan misaliyala n bɛ misaliya ta kɛnɛ damadamanin kan donso ka festival min bɛ kɛ Jigabulon fɛ Jigabulon ye ne yɛrɛ ka mɔgɔ ye parce que n b'a fɔ ten n'i ye mɔgɔ kanu i ka mɔgɔ ye Jigabulon alhamdulilayi an y'a u bɛ tiɲɛ kan an bɛ k'u dɛmɛ u ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye ko bɛɛ ka na donc i bɛ tɔn min na ka ban n'o ka festival sera n'i bɛ se ka fɛn min kɛ i kan k'o kɛ bon anw tɛna se ka wari di wari t'anw an tɛna se ka foyi kɛ mais fɛn min kɔni ye tulubara ye ne b'a dilan ka taa d'u ma bon alhamdulilayi depuis n y'a daminɛ mɔgɔ dama bɛ n wele k'a fɔ a karamɔgɔ i ye tulu min d'a ma tiɲɛna ne furula i k'a dɔn bɛ min bɛ taa bi ma dɔw bɛ cadeau kɛ n ye a ka ca bon mɔgɔ to i ka ɲumanya bɛɛ fɔ o yɔrɔ la o ye fɔlɔ ye filanan hali n taara Segu Makan fɛ yen an taara fɔli la Segu an taara fɔli la yen an taara fɔli kɛ n taara ne tulubara k'a di Makan ma bon n hakili la n tɛna se k'o bɛɛ fɔ Makan yɛrɛ kan ka se k'o jaabi parce que o fana na jaabi caman fɔra dɔw yɛrɛ bɔra Segu ka na bonya kɛ n ye Bamakɔ yan ko tulubara ɲɛna bon jinɛtigi Lasi filɛ Lasi ye ne sinankun ye Kanbara don ne ye Tunkara mais ne b'a fɔ n ko n den don n ko n kɔrɔkɛ den don o ye sinankunya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc Lasi ka kɛnɛw kan diyagoya an bɛ taa ni tulubara ye fana parce que n'i y'a mɛn ko Lasi jour n'i y'a mɛn ko jour Lasi don donc o kɛnɛ ninnu kan n b'o kɛ bon n bɛ to ka mɔgɔw jansan o bɛɛ ye n'i ye mɔgɔ kanu i bɛ se ka fɛn min kɛ k'a ladiya i b'o kɛ donc ne bɛ tulubara kɛ ka n jɛɲɔgɔnw jansan dɔw yɛrɛ b'a fɔ n y'a di Segu kosɔn dɔw yɛrɛ n y'a di Makan Tembeli Kɔnarɛ ninnu ou bien Jigabulon kama ou bien Larabi ala ka hinɛ na bi ou bien Amidi Sow ne b'a kɛ olu kama parce que olu ye n jɛɲɔgɔn ye adamaden mɔgɔ terikɛ sa don i tɛ sa mais a malodo ye malodo ye donc n kɔni se k'o ye tulubara min ye n b'o kɛ bon tulubara fana n tɛ mɔgɔ t'a wari bɔ ne yɛrɛ b'a n bolo don n kun k'a wari bɔ k'a san parce que n dalen b'a la n bɛ se k'a kɛ mais adamaden mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ kɛ o ti ɲɛ o ye ala yɛrɛ jɔyɔrɔ ala yɛrɛ b'a jɔyɔrɔ jira donc ni min ta ma ɲɛ o la i b'a sɔrɔ o ye ala ma latigɛ ne b'o kɛ mais n'o tɛ ne yɛrɛ bɛ tulu san k'a dilan ka taa di ma kɛnɛw kan baasi foyi t'a la u bɛ nafa se ne ma parce que n'i y'a kɛ mɔgɔw ye ni i ye fɛn kɛ n'a ka ɲi ani m'a fɔ mɔgɔ a ye nin di yan ni mɔgɔw yɛrɛ kɔntanna u b'a kɛ mɔgɔw b'a fɔ ko client bɛ mɔgɔw janfa c'est vrai a bɛ se ka kɛ mais ni client n'i ye baara kɛ n'a ɲɛna ni client taara a bɛ segin ka na o yɔrɔnin an b'o fɔ n karamɔgɔ ɲɔgɔn ye n'i bɛ baara kɛ k'i kɔnɔ jɛ k'a kɛ ni min ma ɲɛ o ye ala yɛrɛ ka ko ye mais n'i y'i kɔnɔ jɛ ka fɛn o fɛn kɛ hali n'a ma ɲɛ a tigi yɛrɛ b'a dɔn i ye baara kɛ i cogo bɛɛ la mais ala yɛrɛ ma nin latigɛ n'o tɛ n'i ye baara kɛ mɔgɔ ye n'a y'i janfa ka taa san tan a bɛ segin ka na bon ni e ye baara kɛ mɔgɔ fɛ e ko a ma ɲɛ e bɛ ka taa ka segin k'a tigi dara sɛbɛn e ye baara ɲɛ bon ne y'o baara minnu kɛ mɔgɔ ye minnu t'u bara ko tɛ kelen ne ye nafa sɔrɔ a la ne ye mobili caman mara la moto dira n ma a la terrain dira n ma du dira n ma alhamdulilayi n bɛ ala barika da n filɛ yɔrɔ min na bi tulubara ni o fɛnw ye ɲɔgɔn dafa n filɛ o du de kɔnɔ n'a sɔrɔ n bɛ nkalon kan a ka ca ala fɛ n ma dala n ka se ka nin bɛɛ kɛ alhamdulilayi ne ni faamaw ka di yan ne ni faamaw ka di n yɛrɛ n bɛ o de la kuma in daminɛ na n ko n bɛ faamaw fo faamaw foli ne tɛ découragé parce que alhamdulilayi ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ hɛrɛ min kɔnɔ bi ala ni ala kira barika ani n ba ni n fa barika ani faamaw barika karamɔgɔ faamaw ye nafa ɲɛ ne ye ne yɛrɛ ala ka da ne yɛrɛ ka bana in ma don min ne banana kalo 3 ne bɛ so kɔnɔ wari hali n'a kɛra ko 500 a tɛ ne kamana gan n ka so kɔnɔ mais ala ni faamaw barika faamaw ko ye ko dɔ ye kuma caman fɔra ma o la mais faamaw mago bɛ fɛn kelen na ni faamaw bɛ jɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ faamaw ye o de ka di faamaw ye n'i bɛ se ka min kɛ f'i bɛ se ka ye n'i tɛ se k'a kɛ f'i tɛ se k'a kɛ bi kɔni na ne ni Mali faama bɛɛ ka di
wa fama bɛɛ ko ka di ye min dɔn ti min dɔn a bɛɛ ko ka di ye parce que depuis ne yɛrɛ nana Bamakɔ yan k'a fɔ alhamdulilayi depuis n bisimila ye Bamakɔ yan ni famaw ka di k'a daminɛ duguma k'a yɛlɛ fo sanfɛ ni famaw ka di mais ni karisa ka di ni karisa ka di o kɔni fɔ kun tɛ nafa t'o la mais ni Mali famaw kɔni ka di o de la mɔgɔw y'a fɔ ko n bɛ se tulu baara dilan la ko mais est ce que ni famaw tɛ ka digi baara dɔ kɛ yan bon ala de b'o tiɲɛ dɔn ni famaw tɛ digi baara kɛ famaw dalen bɛ na fɛn min na o bɛ n wele kɛ n bolo la n b'a kɛ bon n fana dalen bɛ famaw la parce que n kun ko fɛn fɛn wulila famaw y'u seko kɛ mɔgɔ b'a fɔ ko famaw ma ye bon ne bɛ se k'a fɔ olu ka hakililata ye ne yɛrɛ ne bɛ Bamakɔ yan a bɛ kɛ san 3 bɔ ne ka fɛn bɛɛ ye fama ye alhamdulilayi tiɲɛ na ne bɛ famaw fo n bɛ maliyɛn bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la mais k'a daminɛ président fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko tentigi ou bien ko fama tiɲɛ na ne b'olu fo yɛrɛ kosɛbɛ parce que n ka ko base ye olu ye wa n b'u kɔ fana dɛ kuma o kuma mana fɔ ne ma fama ko la o tɛ ne décourager n'u ye fɛn o fɛn fɔ n bɛ diɲɛ n'o ye n bɛ ala barika da mais a mana kɛ yurugu min ye famaw nɔfɛ ne b'a kɛ cogo min na mun na i fana tɛ taa i fana bɛ se ka kɛra famaw la famaw bɛ yen ne ko n tɛ donso ye n tɛ soma n tɛ mɔri ye o bɛna kɛ nkalon n bɛ tulu baara dilan kirisi don n tɛ bolisɔn k'a fɔ bolisɔnnaw kanu tɛ n na bolisɔnnaw kanu bɛ n na a bɛ se ka kɛ yɛrɛ n b'a sɔn a bɛ se ka kɛ n t'a sɔn mais n bɛ yɔrɔ min na ko bi n m'a sɔn fɔlɔ wa n kun b'a sɔn fana dɛ n y'a bilali an k'o bɛɛ fɔ ka fara a kan ne tun b'a sɔn mais n y'a bila bi kɔni alhamdulilayi n ka base yɛrɛ min ye o ye kirisi ani jiri ye ani ala ye n dan fɛn dɔ kama n bɛ jinɛko b'a la dɔɔni parce que n wolola k'a sɔrɔ n mamuso de jinɛ b'o de la mɔgɔw b'o kalama u bɛ jinɛ dɔn u ka fɛnw fana t'u yɛrɛ bolo n y'o baara kɛ o t'u yɛrɛ bolo o de la dɔw b'a fɔ ko n bɛ ko subaga ne ye mɔgɔ ye min kuma fɔ k'a sɔrɔ ma filɛ de kɛ o ye diyagoya ye ni jinɛw y'i kanu i bɛ ala fo ka ala barika da n bɛ nafolo baara kɛ mais a ka suma n bɛ se ka sababu kɔni kɛ nafolo bɛ se ka sɔrɔ sira dɔ kan mais k'a fɔ n bɛ baara kɛ i bɛ wari sɔrɔ sisan ayi o datugu tɛ ne bolo fɔlɔ tiɲɛna o tɛ ne bolo mais n kɔni bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ bɛ se k'i kanu ka fɛn k'i ye mais k'a fɔ de ko n bɛ baara kɛ i bɛ wari sɔrɔ ayi o datugu tɛ ne bolo tiɲɛna mɔgɔ tɛ se min na i tɛ sɔn tiɲɛna journaliste tiɲɛna a fana bɛ se ɲininkali la a kɛra ɲininkali dan ye selilaka min filɛ o ye an bɛ tile min na ko bi bɛnbaliya cayalen don ne bɛ baara dɔ de kɛ selilaka in na ka fɛn ko a walan ko k'a ji kɛ selilaka kɔnɔ n'i nana n b'a ji d'i ma i b'i kɔnɔ ye n'i y'i kɔnɔ ye gɛlɛya o gɛlɛya mana k'i ni mɔgɔw cɛ a n'a sɔrɔ du kɔnɔ mɔgɔ tɛ bɛn ni dutigi y'i kɔnɔ ye du dɔ bɛ don i sagola da fɛ o ye selilaka ta ye koloni min filɛ n bɛ laturu da mais koloni de ka di muso ye parce que muso ta ye a kɛ n k'a ye de donc koloni n y'o sɔrɔ n mamuso fɛ o de la n bɛ koloni fili daga minnu filɛ daga fila b'a la o ye n bɛ daga minnu b'a fɔ ko juga b'u kɔ juga gɛlɛn b'u kɔ n'u bolo don baara o baara n'a tɛ ɲɛ daga fila b'a la n b'o ji di olu ma bon daga tɔ ninnu n yɛrɛ bɛ k'o la ani muso n'a denw n b'olu ko o la o ye daga in ye bon n bɛ laturu da mais n bɛ laturu da laturu ye ni n bɛ a da cɛw ye n b'a da cɛw ye mais jama min sɔnnen bɛ muso ko n ka muso jama de ka ca donc koloni n b'o fili muso ye jɛ bɛ ne ni dɔɔni Mali karamɔgɔ bɛɛ cɛ k'a daminɛ burusi kɔnɔnaw la o ye n faso yɛrɛ ka na se Bamakɔ yan karamɔgɔ bɛɛ ne bonya bɛ ne n'u cɛ mais ko mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ i ni dɔw bɛ jɛ la diyagoya da bɛ se bon n'i k'i bɛ a bɛɛ fɔ peut-être i jugu bɛ caya mais n bɛ n da se damadamani ma i y'a faamuya n bɛ n da se dɔw ma o ye mun ye fɔlɔfɔlɔ o ye Amadu Sow ye Amadu Sow n dɔgɔnin don an ka di ala ka hinɛ Ala bila n'a kun ka di yala mɔgɔ b'a fɔ karisa ni karisa ɲɔgɔn don Mali dɔnnikɛla bɛɛ bɛ ɲɔgɔn don mais Amadu Sow n'a ɲɔgɔnna ani Larabi ala ka hinɛ ani jinɛtigi Lasi kɔni ta o ye n den ye voilà Lasi ye n den ye o kɔni n b'o fɔ yɔrɔ bɛɛ la n tɛ malo o la Lasi ye n den ye bon ani Seku Maha ninnu ani Sidi Sow mun tɔgɔ la Konte nin yɔrɔ in na n bɛ ala fo ka ala barika da ka Seguba fo parce que ale ye sababu ye ale ka den fɔlɔ ka denkundi la a kɛra fɛti ba de Isufu Sidibe ninnu n'a muso Binta Sidi Sow mun tɔgɔ la Konte Coca ninnu bon fɛn min ye n ka karamɔgɔ dɔ ye Sigɔrɔn Diri kɔni ta o ye n ka karamɔgɔ ye bon an b'o fɔ k'o latigɛ Diri ye n ka karamɔgɔ ye donc n ka mɔgɔw ba caman bɛ yen
y'a faamuya caman de bɛ yen ni minnu ka di n tɛ se ka se a bɛɛ ma komi musafu faraba la o ye n ka karamɔgɔ ye n teri de bon a ka ca Ibu Sise fana ye n ka jinɛ karamɔgɔ ye bon karamɔgɔ caman bɛ yen bon animateurs la fana u ka ca ten alhamdulilayi n bɛ ala fo ka ala barika da n bɛ n ba ni n faw fo parce que mɔgɔ kana ɲinɛ bangebaa ko kɔ n'i y'an tɛmɛlen ɲɔgɔn kan bangebaa ko kan bon o tɛmɛlen kɔfɛ n bɛ Bamakɔ min na yan n bɛ Mali min kɔnɔ n bɛ maliyɛn cɛman ni maliyɛn musoman fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ an ka Mali kɔnɔ fɔlɔ fo k'a daminɛ Bayero la ka na Seguba ka na Marishanga la ka na Segu Bulon na ani Koniba ninnu bon ani Jikɔrɔni Solo n tɛ se ka se a bɛɛ ma ka na se Nzan ninnu ma a bɛɛ n ka foli bi a bɛɛ maliyɛn cɛman ni maliyɛn musoman n ka foli b'a bɛɛ farafinna ani farajɛla ni n filila min na u ka hakɛ to kumaw n'a tɛmɛ senna la kalanden karamɔgɔ kuma i bɛ fili dɛ n'an filila an ye denmisɛnnin an bolo b'an kɔ Mali karamɔgɔ bɛɛ Mali dɔnnikɛla bɛɛ jinɛtigi bɛɛ bolo bɛ n k'u bɛɛ k'u kɛ n to deniya ye an bɛ kalan bulon na an ma labila fɔlɔ i y'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali dɔnnikɛla bɛɛ folen kɔfɛ jinɛtigiw ni woyinbaw kodɔnnaw kokɔrɔdɔnnaw kɔnɔ ani an ka foli bɛɛ ye dakuru ɲɛ kelen na min fɔ k'a gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli bɛ Mali faamaw Mali faamaw ala ka Mali diya ala ka Mali ta fanga di Mali faamaw ma minnu sigilen b'an kun sasɔrɔdasiw ala k'u tile diya an na ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye fanga ye ala k'a kɛ maliyɛn k'u kamɛ ala ka Mali in suma k'a daminɛ Kidali fo Kayi ala k'a suma kira k'a suma o se bɛ ala ye dɔnnikɛlaw kɔni a se tɛ anw ye mais a se bɛ ala ni kira ye donc n ka foli bɛ Mali faamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ti b'o kɔnɔ dɛ Mali faamaw n ka foli b'u ye ne donna min gasira o bɛ hakɛ to o ye ala sago ni mago bɛ jour la ne bɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ni mɔgɔ bɛ dugu kɔnɔna fanfɛla la komi Arayida fanfɛlaw la n'i bɛ taa Senu n'i tɛmɛna Jɔnɲɔ ka dépôt kan pétrole dépôt kan i bɛna se station dɔ ma ko station Ɲana Tabakɔrɔ sira fara u b'a ko station Ɲana n'i farada station Ɲana fɛ kɔrɔn fɛ i bɛ siraba kelen minɛ kana mɔgɔ la ɲinɛ i bɛ ne ka plaque a sɛbɛnlen b'a kan ko Tulu Baraju bon ni mɔgɔ bɔra Sikaso yan fan fɛ i bɛ tɛmɛ station Ɲana kan i droite fɛ n'i bɔ dugu kɔnɔ a b'i gauche de fɛ mais n'i bɛ bɔ Senu fɛ ka taa dugu kɔnɔ a b'i gauche fɛ n'i fana l'o yɛrɛ fɛ n'i ye siraba kelen minɛ k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma n'i ye mɔgɔ ɲina ko Tulu Baraju ka yɔrɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ko mɔgɔ mana kɛ so u bɛ segin dɔn ani diɲɛ tɔgɔ bɛ sɔrɔ u bɛ segin dɔn donc n sigiyɔrɔ bɛnlen bɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ma n bɛ n yɛrɛ ka du kɔnɔ n'o jɛnna mɔgɔ min ma ni mɔgɔ ka numéro ni mɔgɔ mago bɛ na n kɛlen k'a bila vidéo kan a bɛ réseaux sociaux kan n'i y'o ta a ka ca ala fɛ n'i ye n wele n'i ma ne sɔrɔ i bɛ n ka kalanden sɔrɔ voilà o de ye ala sago sago Tulu bara digido